Salam alaikum malien cɛna muso. Ne tɔgɔ ye Adratu Traoré. Ne ka n ka doctorat kɛ environnement hydraulique la Chine yan nɔ. Me ka video in kɛ n yɛrɛ tɔgɔ la kan n bɛ contentement yira an ka jamana ɲɛmɔgɔ la n'o ye son excellence Ibrahim Boubacar Keita ye. N ka video bɛ toujours coronavirus de kan. Banakisɛ mun carilen no Chine jamana kɔnɔ sisan. Bɛɛ b'a kalama, diɲɛ bɛɛ bɛ ka kuma fɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wuhan n'o ye n'an b'a fɔ ma l'épicentre du virus. Banakisɛ yera yɔrɔ min fɔlɔ fɔlɔ. Anw malien den 55 ɲɔgɔn de bi yan. A bɛ semaine dama dama bɔ sisan u ye dugu datugu n'an b'a fɔ ka dugu bila quarantaine na. Mɔgɔ tɛ bɔ, mɔgɔ tɛ don, i tɛ se ka voyager ka taa dugu wɛrɛ la. O hukumu kɔnɔna la diɲɛ duguba fɛn fɛn mɔgɔ bi yan bɛɛ na n'i ka mɔgɔw labɔ, bɛɛ na n'i ka mɔgɔw ta. Faransi b'o la, Canada, États-Unis, Japon, dugu ka ca n da tɛna na se ka se a bɛɛ ma. Ani farafin dugu dama dama. I n'a fɔ Mauritanie, Maroc, Tunisie ani Algérie. Olu fɛnɛ n'u ka mɔgɔw ta ka bɔ anw cɛ la. Don o don dɔ de bɛ ka fara banabagatɔ kan ani mɔgɔ sata kan. Parce que fura tɛ bana in na fɔlɔ, fura ma sɔrɔ a la. Jusqu'à ce que u ye dɔgɔtɔrɔso falen no jusqu'à ce que u ye dɔgɔtɔrɔso ba 2 jɔ sisan tile 10 kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔso kɔni bɛ jɔ tile 10 kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ kɔni bɛɛ b'a dɔn o ko tɛ ko denni ko fitinin tɛ. An bloquelen no ka to an ka école kɔnɔna la, i tɛ se ka bɔ, i tɛ se ka fosi kɛ. Parce que à chaque fois que i bɛ bɔ, i bɛ risque de ta. Chaque jour est un risque pour nous ici. Et kuma dɔw la tu es obligé ka bɔ fɛnɛ ka taa i fɛn san, i mako bɛ fɛn mun na, i n'a fɔ dumunifɛnw ni wa i ka dumunifɛn i mako bɛ se fɛn minnu ma quoi. Parce que bɛɛ bɛ tobili k'i ka so. Donc mɔgɔ bɛ nafɛnw san, provision san, dɔw bɛ a san semaine 1 ta, dɔw bɛ semaine 2 ta san parce que n'i y'a san ka caya a bɛ se ka tiɲɛ. Donc n'i ka dumunifɛn banna, tu es obligé de sortir. Donc à chaque fois k'i bɛ bɔ, i bɛ risque de ta ka bɔ parce que i t'a dɔn i bɛna bana in sɔrɔ wa i tɛna bana in sɔrɔ wa i t'a dɔn. Donc choix t'i bolo i kɔni bɛ bɔ. An ka jamana ɲɛmɔgɔw tɛ ka u kun siɲɛ ka bɛn a ko ma. U tɛ ka fosi f'an ye, u tɛ k'u kɔfilɛ an na. Anw dun fɛnɛ bɛ yan nɔ Mali ko de la. Fonctionnaires b'an cɛla yan. An sɔnna ka bɔ ka na k'an bɛna dɔnniya de ɲini ka taa an fɛnɛ ka Mali bɔ nɔgɔ la. Donc an bɛ yan Mali ko de la. N b'a ɲini aw fɛ Maliens n'aw ye video in ye yɔrɔ yɔrɔ aw ka partager pour que an ka ɲɛmɔgɔw k'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana ɲɛmɔgɔ Ibrahim Boubacar Keita ani ministre des affaires étrangères, ministre de la santé u ka video partager pour que u bɛɛ ka se k'a ye cogo sugu min na an bɛ degun min kɔnɔna la yan nɔ. Donc depuis nin ko in daminɛna u ma kan fosi fɔ an ye. Donc an fɛnɛ ka laɲini ye rapatriement ye. An ka laɲini ye u kana an fɛnɛ nɔfɛ an ka taga. Parce que mɔgɔ si t'a dɔn nin ko in bɛ kuncɛ yɔrɔ wagati o wagati. Diɲɛ dɔgɔtɔrɔba bɛɛ bɛn'a kan k'a fɔ hali ni fura bɛ na sɔrɔ bana in na sisan ko tɛ parce que fura tɛ se ka sɔrɔ sisan k'a fɔ k'a bɛ kɛ banabagatɔ la banabagatɔ ka kɛnɛya sisan. Donc sisan ko tɛ. A bɛ kalo dama dama ta. Donc mɔgɔ si t'a dɔn a ko bɛ kuncɛ wagati mun na. Donc an fɛnɛ ka laɲini ye u kana an nɔfɛ. Donc n b'a ɲini aw fɛ malien cɛ n'a muso n'aw ye video in ye aw ka video in partager pour que u k'a dɔn an bɛ degun min na yan nɔ. O de kun ye. Merci. Salam alaikum.